Balimao, très urgent et très incroyable. Malien, révélation de Dougou Konobi. Malien, aïe vidéo, aïe partagé. Billet lundi 8 août 2022. Malien Tchena Mousso, démissionné Makoroba. Et ko attaqué mon kara site, nous tarakatara, anga surasi do faga, anga surasu fana terroriste do faga. Malien, ko français ka drone do. Ko de tarakatara y oro survolé anye information mi soro balima o mena information mena photo ira aula français ka avion do de flotara zone de tessit là kati munu au moins 5 minutes kan terroriste taranga kan attaquer au même moment français information do bla rapidement baroni français nyaka min kadro ada ira botugo ma bo nyi uri ngani sa donc tessit mo do da fin chama avion photo chama ametla ka beira aula sanno ko français ka avion de tara survolé ou ka drone o de tara survolé ama teme 5 minutes kan dron terroriste tara attaquer ke o ga soro habitant nye surasu wole mali surasu ka renfort be na watimna o ga soro u ye tieni doni ke mais mali surasu ye et tessit contrôle ta totalement tessit yorom fana ye ka fo mali ngena tessit be la zone des 3 frontières gao woro dorelo c'est la zone des 3 frontières ali Niger ka suru an dugu chama ka suru donc o nyafo bela jele ngena deuxième mois aussi Malien on sait où ton araka tient bangerabi. N'est allé mal là et oui ne wole tribunal là connaît diffamation que contre Maliki Konaté. Connaît ko Maliki Konaté Francis président c'est indigidigi ko atara ko Francis président ko e war douma. Malien utara ou binane kono parce que magistrat do be ulbe fanga contrôle là anyo fois amodugo ambe sigaka. Ou binane kono ko sebouye ala ene ka tient bangebi. Mogo wero bora bi ka segu tungara nofe keleke bi kolo kan fasa kan jusqu'à ce ka fone ma kone kumanga so ne ni Maliki Konaté ka sigi tabali kelen kan ko ka yafa dili ne ma yafa dili ne explication dron de di ne ay fran ne ni Maliki Konaté sigira ka kuma Maliki Konaté tara kasi tribunal la di kale ka vie be danger la kone ko ale France ka pionye kone ma boko kuma kelen la o kuma kelen mo la calmer ne ma boka yafa deli Maliki Konaté fe ne bora ka Maliki Konaté sauver di ago kaka vie be danger la awa ere kashira ayere klubena Maliki Konaté klubena Maliki Konaté tariski ka ke kashi de ye kale ka vie be danger la a kashira nyaji red la ne ere Maliki Konaté mene ka kunda nsinga ngo anga ka fo ngo ne rebe video ke ka mo la famia ne ka video a dabora ka mo la famia di mo kana Maliki Konaté attaquer ko parce que ko mo be ne ko lu be fe ka Maliki attaquer ne ya dabo de ka Maliki Konaté ere di sauver ala sago malien aw sago o de folen fleni awa segu tungara u binan kono de awa ala inga tienke a sharia tegela do silente do la transition kanunbagaw de be ka nyinu fe dongodo kolu don kaso depuis 2020 depuis banda au clé a magistrat kele meni ibe ka yubla u chamamba de be a betede u chamamba de be barawere tout la dron ni mogo min be ka Francis kele kolu be mine ku be damine ku be don kaso la o de ko sanga simima aya magistrat be miti awa mogo ni be transition kanumbi ibe extérieur là ibe France o ibe Sénégal ibe Amérique o ayeta malla bi piao arasa imu foka juguni fane ningi arasbate imu foka juguni bane ningi o ma mina awa mogo manga mine kiye mogo neni arabate imu foka juguni fane na juguni bane ningi parce que olu munu me bamako nube ka foko l'armée ne monte pas en puissance nanga surasu fagara ube tegere fo damine ko où sont les radars o de be ka terroriste ma jamu ngolu temene de même nous tege dara tension kanumbaga fin kan on le dit haut et fort ambe bo billahi ta'ala abe da zanala abeni ala na krache ala anta dogo mo shila ni magistrat mun jarabile me France la ika kasa kuru ika taka elema France ika ta makoro sen digi awa anga jamana ye malien de taille anga jamana te makoro taille awa ni mogo mi ye France ni mogo mi bora ka France publicité ke ambe jigi ka mal ni mogo mi bora ka armée la gauche aya batki kama ni magistrat mu yaw mine ambe jamala bo. Ça c'est clair comme l'eau de roche qu'on fait bella jelena beki daka sinokono malien yananga dola amena do 6e bakulu bayret la ka fo et Francis Surasu Francis bora Francis be yerengin de la sanno malien ka fo abela jelengena u tagara anga kan atakeli munkera u toga be ka fo ula u go kolute aywa ne kelmena fendo boko ira abela jelena Francis ka droni ko Francis drone de yira malien ne bena bela a imagine fin be boka ira aula mais l'armée malienne a le contrôle ay mali armée au fou anga to surasu ko ni mogo surasu dogoya aw kono ala kana pitié do tikima ne magistrat mu be mali fait
o be mogo be bo ka foko l'armée ne monte pas en puissance ibe to tigi mine ko don kaso la mais faso den jugu kolu olu couvert ka faso den nyuma la gosi faso den jugu ye o de bana pew ayaw daka sinogo mali ye malien den de tayi ni magistrat mun jarabile me faransi la ta faransi ka ta faransi passeport ka awa tege te da onga ame mogo be ka transition sibote bi ni tege dara kelen kan bi ko parce que ku bora ka faso den jugu la gosi o faso den jugu bi o faso den jugu shini awa shini ngene sere aya fo bamako aya fo quartier quartier aya fo pion ni magistrat mun dalema yere la o katanga mogo mine bile ne ala sonama abe doni mali ol de tani mali ya ontaye ne kitaka deni ma a magistrat tara mogo don kaso la kitaka fo atigi sara kitaka wula majaw magistrat tara kitaka o delide awa kitaka dende sigile flo nyakoro nu tege da mun kolo nu tege da mogo ka ki mu ya faso den jugu ya I faso den jugu bi I faso den jugu shiri awa maliki konate farasika pion de pion awa siningene serie awa nga chemu bora ka foko Tairuba merci et bravo à Tairuba tai tola che shitike te daika mali e malien don tai mali e yere wolo de tai ni munti madalenti ra kite malien taka ka bo mali kono amanga mali jo un point d'être sexy barabla awa ala ne ka keleke bi ni I magistrat I shura ka bla musola ala bi libu tani ni mun dalemba yere la o kata Tairuba mine Tairuba e mun fo awe ne minor la ateta Tairuba mine na tege da Tairuba kampi ambe bamako be mobiliser a beni sans perenche awa asimini sigi nu mi ga fanga chi ou gain ko bamako kono ou permite ko be bamako kono ou fe be bamako kono a bemite ka bamako kono ante fe ku ya tout fait ou te faso barala ou be faso ti de la ou be ka faso de numéro de mena ku don kaso la faso de jugu ye awa shini ngene a be faso de jugu mogo be bo ka makoro defa aye bo aka jigatkika très bien awa shini ngene selier ça c'est clair comme l'eau de roche. Ne mo me fe kata malla eta malla de mo me français na be fe kata malla eta pion arasa e mu fo ka juguni oui arasa e mu fo ni afo chine ibe mena ki glone arasa ko l'armée ne monte pas en puissance o ma mene kun gongolima sikoku donc mogo be fe ko diffamation a be mana ko di awanta ski ble anga jamana kato mana ko la ble c'est terminé voilà yere wolo be français libéré mali libéré ça c'est clair comme l'eau de rose ni mu magistrat mu be français ka pion a barala a beninga jana teke a ben ala cheni be fransika barala I koda la fien la awa bebe wuli kle fly na bela soit asimiba aka soit ke magistrat kolomumbe nou be ka fransika barake ou be abaka asimiba ka soit ke faso de nyuma oula ça c'est clair comme l'eau de roche awa bara bana peu malion angata anganga ko nyuma muna ba angana ta kokolo mfeke malion mena fe mu ira awla français ka droni a photo flene aw nangala je nyon fe ko français ka droni de flene tanto ko ni droni de ira mali nord la ko français ka droni de do nin kera dron ama teme quelques minutes kan attaque kera ko Tessit drone de Barkhane aperçu hier pendant les attaques terroristes djihadistes contre les femmes troublant les populations locales affirment ils communiquent la position de nos femmes le diable et ses alliés ne désarment jamais Tessit mogodo da chima ko francika avion de retard teme anga surasu ga kan sanfela la ama ngini mali armée fait ou ka wuli ou ka communiquer que vite fait français be ka mun ke nante jena ibli français ka avion pour notre djihadistes taranga surasu attaquer kataka mogo do faga armée ere communiquer que o bébé ou yanga surasu do faga muso do de furuyake on be surasu de ka kelela ambe mali magistrat de ka kelela billahi taala me ka tien de fongena mais magistrat mu me français ka barla o tseka ke on fait ne se vous tongara kam la magistrat do koni makambe faso chi de la kanya ibe ka ge kai na faji be nyanyi a magistrat ba ere don a togo doni do a jamun doni do wa perbu be bene bulu awa sérieux fana awa sérieux bene la témoin bene la anya fo surasu nyana mais parce que surasu do fana complice o ma metla ka do détail la nyo de fo nyana na be faso jola ambe tien de fo a bene ala na krache malion mali kadi de donc anyo roye abado mu fana kera tuguni a malion fransika avion dona anga Tessit la abara Tessit yoromia Tessit est la zone des 3 frontières Francisco yoromina ko jahanama tasuma de be ko terroristu tseka kele yoromina ni asimia libéré ateteme kalo sabaka asimia terroristi befaga o bolla kata Niger ni Burkina c'est une zone stratégique Francisco ka aleka minana banka be ko cheka bo gawo ko Francisco ka minana ban cheka bo gawo ou ka aviona ban be ko bela bo gawo si ça non Francisco na Mali libéré o don kele anga ka tara attaquer Tessit o don kele fransika avion tara ye Tessit Mali surasu ka kan sanfela la ne ma fo de population da fo abe réseau sans fait fambe
Donc, au fait tout le français communiqué d'obla, quand les terroristes de Fagadé, parce que nous étions ou va masquer tout de la mine au rofana boko ila. Français Barkane communiqué que kunu parce que va de Malien bora kalama. Barkane ko dans le contexte d'une menace de reprise des actions armées djihadistes au Sahel, des populations sont les premières victimes. Les militaires de la force Barkhane ont mené une opération contre les membres des groupes armés en début de soirée. Le regroupement des groupes terroristes. Plusieurs caches appartenant au rassemblement pour la victime de l'islam. La surveillance mise en place a permis de localiser avec précision, puis neutraliser un cadre de ces mouvements terroristes. Quand Francia ka avion wuliko kata terroriste ou faka, ou ba nyagaminde, ou yuka avion de bla kata nga position ira. Ama yini Mali surasu fe, munu me fangala amero mina ko bi. Ama nyunu fe, ala anakira kama. Ayetanga aradaruta agatu bla tesit yorala. Ayeta Mali aradaruta agatu bla tesit yorala. Sinon wala bila au matla, ou beka complot mi tracé matla au matla jusqu'à présent. Donc, Francia communiqué bla, quand les beka terroristes de faka Mali ni Niger frontière là. Au frontière kele yoro fana la anga surasu tara attaqué. Au frontière kele yoro fana tuguni Fransika avion yera zone de tesit là dugumogo bora ka fo avion yera photo talembu bulu. Mali surasi demandama de kumbe uye do fara tien la armée communiqué bla. En même temps aussi Mali aga avion kura munusa o avion do bolla kata zone de tesit là no yera aula kunu. Donc Mali avion kura munusa o avion do bla kata mena nere bena yera aula. Voilà, avion photo flène. Donc, Mali a avion de black à Roina. Donc, avion photo flène, amena boka ira bela jelena. Flène. A on a un jet canadien nous fait. Voilà. Aïe aïe aïe. Voilà, ninkera tesit de. Armée malienne avion kura misa. SU-35. Il reçoit qu'un avion dernier cri assimilé de sang awaye bara damene sanno. Tout de suite, à bolla kata tesi dron, français ou nya soit katro français ou ka avion contourné. Donc si ça, Mali sera sous le contrôle ta robe. Mais tiens ou ye fagali ke todur sous ye fagali ka ngana nyogo nege. Ou ye fagali gede ango tien fo nyogana. Mais tiens la anga armée fou. Wallahi muso do de bena a tie sou kashibi. Den do de bena fa sou kashibi. C'est où ton on de bo barala. Quand on a mené quand on lebu façon d'un jouye, justice moro bolo, abana peu c'est terminé. Ne mou me farasi ni be ka transition défend ni be ka surasu défend aita malla fou kalate teme des aras bâtiment mené o mun bora ka armée bruja o mun bora ka fama bruja o ma mené SE bolo o ma mené justice bolo abeka taka awa be kolendo ka uje fo ita aussi soro ni mou ya teke daw ka bamako be wuli. Ça c'est clair et net. Antali takana do ala blé c'est terminé koi. Chenya manamana ko danga jamana ka ante manamana ko labli awanta jache chifana bulu awa mugo shita te mali awa mugo shiti sabo ke mali fana nyo de fo bela jelina de bi nyaba magistrat do lobeka inya si muso ma ngo karsa ni ma muso to ibe malo awa o malo labi nu e che o kata taruba mene u klobena u to be u jamumbe awa bebu do fana ya ka ko de bana koy anta ski ka ola jable le Mali appartient au peuple malien pas à ceux qui terrorisent la population. Voilà, terrorisme be ka mo terroriser awa magistrat do fana be ka do terroriser Bamako kono o de bana peu c'est terminé. Je respecte la justice malienne, je soutiens la justice malienne, mais je suis contre les magistrats corrompus. Je suis contre les magistrats qui sont au service qui sont au service de la France. Ambo foka noro bula peu 1035 francs sur là. Malion ka fo bela jelengena anga nyoro la jetuni. Nyo de fo bela jelengena. Et ni Franciga Duguchi, ni Franciga ngabo ega dugula, Niger boraka Franciga, aunine angala de Franciga tegenigi emouye. Bonjour chers internautes. Pourquoi dit-on que la France est une merde? Écoutez bien et renseignez vos proches africains. Quand Sékou Touré déclenche l'abandon de la France. 3000 Français quittèrent le pays, en prenant tous leurs biens et détruisant tout ce qui ne pouvait être déplacé, les écoles, les crèches, les bâtiments de l'administration publique furent détruits, les voitures, les livres, les médicaments, les instruments de l'institut de recherche, les tracteurs ont été écrasés et sabotés. Les chevaux, les vaches dans les fermes ont été tués, et les nourritures entreposées furent brûlées ou empoisonnées. Le but de cet acte scandaleux était bien évidemment
d'envoyer un message clair à toutes les autres colonies sur les conséquences du rejet de la France. Le fait est que peu à peu, la peur s'empara des élites africaines. Sékou Touré France gen domina. France ka bâtiment fait bébé Guinée ou ya bechi. France bo ni France gen abiga dugu chire ou ya kes la la. Sékou Touré France gen domina. Sékou Touré de kera président folo mu France gen. Sékou Touré France gen domina. Ou tora poison ke ali Guinéen ka kolongona, Guinéen ka orobine mi. Ni France ya gla ou ya poison ka be kono ka Guinéen baden faka. Ante France do alibi. O faso den jugu do bo France kelen défensita. Kan wono lu kele ko justice o te justice ava ko de bana koy awa pouvoir foi ta lo blé kabe bimo ko kono blé o de bana blé. Le pouvoir appartient au peuple malien, ça c'est clair et net. Malien ou tara français Sékou Touré France gen domina France tara posine de ke a français bâtiment fait jola jene ou ya bechi. Deuxièmement ou tara poison ke Guinéen ka au robinet fait ni français glan France tara poison ka be kono ka sadi ke ka la Guinée ere nige bo bela pour que jamana were kana fo kabaka indépendance ngini awa Sékou Touré yo mu o geni mun kede asimi flek o de ke o flek o be kata Mali attaquer di attaquer fait ka Mali contre la wallahi farasi de do malien mun fara bu siki Bamako où sont les radars et araka radar bemi chiente radar kola naya même mogo da Bamako kono aye boaka buruja. Je vous donne l'autorisation, nous vous donnons l'autorisation ni mogo bora radar kote tieye abe blogu de là. Djadissou ka porte-parole de don, pas plus, pas moins. Ni justice ta ka barake, amba tigi bla place là, sans la violence. Boko kana violence kede, ayaouda savo fatigima. Aka fatigima faso den djou. Kuma yaouda djaya fatigima. Atigini dobra kane, ka mine, ka don kasola. Oube ka pandide. Ni état maka responsabilité ta. Je le dis haut et fort. Nema fo moko fagade. Mais aye boaka da savo fatigima. Ni justice mungo kataka, ni justice ye chingedi. Justice ganga faso de défend, mais justice est à moronifin kelen défend. Jiji munumba barala, procureur munumba barala, akako de bane fleni, beja jora awnya, awa nauma da dama konola, aw beta jiwu yo fe, ou ba aw rebeta kasola. Meka tien de fa nyana kui. Le peuple s'est réveillé. Awan benye yelela, awan chite sran, aw fe bebe pari abe rola, aeta malla, foita ula. Araspati boraka armée buruja. Nien da la halisini, anga strosu de bela koshi. Ka bo muso koro, ka bo den koro, ka taga menemenew tula, ka ta nyemberew tula, ka ta Mali défend, o surasi tche, mogo do ka bo kola koshi, ka jadisi sangorota, e ko ke procureur, e ko ke juge, e mo tigi mine ko don kasola. Mogo min bora ko kele, e bo don kasola. O kuma ne ete frasika pion, joye frasika pion. Ne ete frasika pion, joye frasika pion. Ça c'est terminé. Au binane konodi. Mais en complicité avec certains militaires. Mais ala ba ben malo, Sékou ka do de minena. Mogo shikana sample. Faut être mon sur le pouvoir c'est nous. Fanga te assimi, fanga ye peuple de. Si assimi, ni ame assimi, on de dobi. Donc malien beka black ngolo la. Menete mogo blaka mogo nende. Nete mogo blaka mogo la gauche de. Mais mogo mumbe boka armée de la gauche. Anga sorasu, kebo la gauche. Sorasi ka ba musokoro, ka ba denkoro, ka ba fakoro, ka ba bakoro, ka tanga jamana défend. Et moi défend, et betera djougou de défend, djougou mbe to France. So to fanga sorasi tia faga. Ebe ko djougou de défend. Magistrat Nyabola, procureur Nyabola, gouvernement Nyabola, Assimi Nyabola. O magistrat qui met la kemine ke donc kasola ko parce que ke bora kasura sous défend. Mali sura sous ambe sa ono fait. Billahi tallahi ni mo min be aka ni mo me doubliger la wa o be libura. Mali vidéo mani fefe na ja eta malla chini. En tant que arasa de mamene kay armée bourja. Fagali fefe be ka ke ol de be Bamako, ol de be kanani Djadissou, ol de Djadissou ka porte-parole, je le dis haut et fort. Djadissou, Amadou Koufani et Iyad Agali ka porte-parole. Tchete Moussote, Arasbati Ndedou. Anou de Mebagao. Ol de be ka boko, non, que l'armée ne monte pas en puissance. Olu te mene de aïe. Mais oye kwamiye, oye tieni mou donk mou ayayi. Mais mona de beninga ne fera. Aye nega dimi, aya tien ebi. Mais na fendo fana ira aoula. Petini bora aye kuma fo. Mais na oro boka ira obela jeli na malion. Aya la mede. Teruba aye kuma mou fo aya la me. Teruba kuma fo tane do kele maje. Teruba tiene fo de. Amena teruba ka kuma kala au nambe che kala jinjo fe. Ka fo onyena Mali be yoro mina bi. Le politologue aya fima ko Francis be wardima amaseka expliquer mo onyena parce qu'il n'a pas la culture politique. Volonté bala Malika da e patriotudo. Anyabaula Saramuka bado très bien, vous êtes des agents manipulés. Vous êtes des agents passifs et actifs à la solde de la France.
Io interpellé devant le tribunal à Boraka Yafa Ninike, Nino Tondo Ninyake. Ninyake, ni Fladum Yoro, quoi Jabidam Kula, parce qu'il y a un moufo. Tano, promekele tanke. Kou wene mine, comme me kou binane konodi, kawa kou wene mineli mike kou binane konodi, ala de neka keleke bi. Ala de segu tungara ka keleke bi. Mogodo de bora mali kono kani defan. Oh, a jiji ou na procureur ou autosaisie ou kato tigi mine kalaje. Bamago be fara fly si ça non. Ça c'est clair et net. Ambe défi de fana lancer fana ko awante rekile de. Le pouvoir c'est nous, le pouvoir c'est pas quelqu'un. Mogo chite ni sigi en kongolo kan. Anga nyoro la jedro. Asibe ki sarawa frasibe ka wardima. Ba analyse dima ka a prévu dima. Pour qu'il y ait qu'à former politiquement parce que c'est que tu n'as pas la culture nécessaire pour expliquer ça. Il y a un boré capagika. Et il y a un fond qu'on y a un français dit salade. Qu'on français de wardima. Il boré capagika yemfo. Italien nous sommes écrits. Le recrutement du nouveau personnel de la France-Afrique là, où je nous manipule les noms, Italien nous sommes écrits avec Macron. Il y a un boré explication pour dire malien ou malien, même dans un mec il est. Il faut. Ko e welela ka finyana kube fe kata ni somen danga dina faransi en tant que journaliste kele itala ka ko ka fotu ni kupima konga ko bie dadia warbe dima wonma bie bi sanye ye bi siri bala ye basiri bina be baka intérêt kubi loger fana hôtel la faransi konga Ireka dumuni anika transport fitini munu pari kona na kibi jonoi. Do mugomye e loger, qui est transporté. O ma ware de mawa oyadi e ma petite cervelle là. Et puis c'est à cause de tes beaux yeux en tant que Maliki Konaté. Et ben y en a droit qui est de Maliki Konaté, ambassade de France Basigi, bêtes qu'ils sont, que Ekelewele, Mali jeune moi million kotela. Mali journaliste Bayiri Kautela, ou bien qu'il wele doro Maliki Konaté pour tes beaux yeux. Maliki Konaté, tu es journaliste. Na ambi billet d'ima qui transporté, qui logeait Francis. Maintenant, pour que vous manipulez tellement, vous êtes manipulable là. Comment bana peu? A Malien, ala sawa sawo. Ka fo Malien bela jena wa Maliki Konaté Franciga agent secret di. Maliki Konaté be ba baraka Francis di. Awanya fobi. Abega fo Bamako de. Bamako ka be abega filo ke Bamako. Maliki Konaté mu ene convoqué tribunal là ala ene ka tien bange bi ou binane kono de koy awa tien flego Maliki Konaté ay makoronga war mene bi aya mene chini piaw aya fo Bamako fo ite bola ni jiji mu ya wole ni procureur mu ya wole ambeta tribunal fa jamala atiki te ali bo tribunal dafe mante moko agressé abe atiki be bladja goya Mali te mogo shi taye Mali te mogo shi fa tien fana ye le Mali appartient au peuple malien au binane kono di malien ala ne ka tien bange bi ala segu tungara ka tien bangi bi malien ne be aw fo aw de bora ka bloki boko ne ka bla nunu kuma fe ka ne datun kaso la di ne ka to kaso la ngana boble nde ngana boble re Amerique ambassade ne wole ka situation fonna kan to kan ena maintenant da do la américain go coupe intervention ko parce que j'ai la nationalité américaine ngo américain ma ngo non ngone malien ni américain mais amolo bene la ko Amerique kan la bok kaso la kasoro malien mani la bok ne jigi da Malien ka mais Malien ay ne jigi tugu billahi talahi ala ay ne jigi tugu ne bora kaso la ne bora tribunal là grâce à vous vous êtes un peuple digne et je suis fier d'être malien mais Mali me Bamako ka be fou me Kaika fo me Segu ka fo me Kita ka fo me malien dem be fou aw de wula ka ujo kamanga chi ko fo ne ka bla awa ne blara awa tien fana bangira bi ima e ministre de la justice bora ko jugu be ka ke ya muna ministre te se ka ni procureur nous gang abo Bamako kono nous ne be ka malien denwa don kaso la denjugu ye kata bi muso kono kata bi ku bu denu kono galon ka tienta la prévu tout pour la chila ils sont là à brutaliser à terroriser les gens les paisibles citoyens imenika kola ije yana don la dobe bo ki ga tien fingena de pas ou de la muso mina uni fona ku don kaso la ma fini ku ka ko bana mo c'est fini depuis mal la nyafo ala ne ka tien bangi bi be ja jora Bamako ka be ka po ou ene mina ou binane kono de a Maliki Konaté Francika pion de dombi Maliki a fait bébé Francika barala arasbati balade arasbati be ka boka Francité fansita ni mogo minana ko arasbati convocation tike contre la ou be ko Maliki Konaté convocation tike contre la faut que ça au procureur au juge iba bladje goyani djerila mais ante violence kede ambe jamala body ambe jamala mais pas de violence
Nete moko blaka moko neni fana. Mais billahi tala abeka faso kuma shuru. Na oka kiri kolon tika uye. Aye Mali kuma shuru, ka Mali justice kuma shuru, a procureur mounou bala, aye ou dégagé ka boba mako kono. En tout fait, le Mali appartient au peuple malien. Ou bien ka bimoko ka bingani kela ou de don justice ou te justice par là, ou bien ka bimoko kandi. Il faut les chasser. Amang nous gouvernement fait aye bekin. Virement fait bébé bamako et Franci. A bekata malla, foi ta aussi là. Virement fait bébé yoro la, bekata malla, foi ta aussi là. Virement dobi joka armée la gauche. Sorasika waga bamuso na denungoro. Aw te fenfo la ako okma aw be mogoko kele la ate Mali go kele la ne bolo bere kanga Mali sauver bi. La défense de la patrie c'est tous les 10 fils du Mali. Mais si tu n'es pas fier d'être malien, tu vas jamais défendre le Mali. Voilà le message que j'ai à donner au peuple malien, à la justice malienne. Je suis fier de la justice malienne, mais je ne suis pas fier des magistrats corrompus, des magistrats qui sont des valets, des occidentaux, des magistrats qui sont contre le Mali Koura, des magistrats qui sont contre le bien du Mali, des magistrats qui sont contre les 10 fils du Mali. Il faut les chasser, il faut les dégager. On n'est pas fier d'eux, on ne veut plus les voir ici à Bamako. On m'a changé. On a politique. Ne be dimi awa ne ka dimi segera de folie fla onyena. Arasbate Francika barakela de Maliki Konate Francika barade no diffamation de aita plainte teke. Mbeta chu malla alishini awa shete ba fanka na ye mine fana na ye mine wala ala tatu auda. Mbeta ka fo konte mine konte ta konte mine otede. Bila mbafo anisra ba moko mbafo. Awa fe bebe bebe abeka fo. Ou tese ka moko simina déjà que arasa bora ka Mali strosu la gauche ka Côte d'Ivoire mercenaire ou défensita. Sécurité d'état mo mine. Aw shi mo mine. C'est la déception totale pour la sécurité d'État. C'est la déception totale pour la justice malienne. Awa gouvernement a wuli kaujo. Asimi nibe sinoga la wuli kijo. Adama deun tonyena. Aya magistrat be plaka taka. Aya be dégagé ka Bamako. Tia magote nna quoi. Ils sont là. Ils veulent gagner quel tiende. Oui, il y a un mogo ou lebu. Mais malien tu m'as mané famille. Domina ne oulanga ka jamala bo. Mogo mané famille do. Mogo bolotron. Nebe justice contrôle. Ni la justice. On appelle ça la justice. Non, n'était justicier. Ni terrorisme système courant de glaner ko justice tede. Ils sont là à terroriser les gens, les dignes fils hein. Deni bora kane ka vie menacé ko Ivoirien ka tani attaquer au mo fera meneu. Mais si c'était quelqu'un qui supportait la transition ou ko to tiki mene. Voilà, ne ka vérité be flene awa be fora ka ban. Sorasi munu be kofla jege yala aya dabla. Aw de be ni magistrat nun ko fe. Alle ministre de justice potoko iba donc afo pouvoir tabulu kan magistrat nun boy. Sur le ministre de justice de kanga ni be dégager ka boy. A beninga jana tikeche. Taïrouba, bravo. Merci Taïrouba. Maliki Konate Francika Pioye. Arasbate Francika Pioye. Na fait afa. Aou Taoutoroma. Akou dénoncer. Ni si mouya wole. Awa. Boumou bel kana décourager de. Boumou bel kana reculer de. Restez sur ta ligne. Ni mouya fa. Ambou Taoutoroma. Kou jamou fanafoka daka. Francika de faso den djou de do. Amba phobia wa shiningene sili. Malin te moro shitaye. Mali te moro shifa tienye. Ambe de fatien Mali. Et le Mali appartient au peuple malien. Les magistrats corrompus, les magistrats qui sont là à terroriser les gens. Sinon, Mali be tire. Asime ni manu nge obiga transition tien, beka tien defina. Parce que tension bena wuli Mali kono, ama sikini me, ama keleke bolo de kasan. Nous tige dara Taïrouba ka, Taïrouba mon bora. Ko Maliki Konate Francika pion dafale de a secret de sécurité d'état bulu. Mali SE ba kalama. SE ere kunganga Maliki Konate mene mo ma mene. Mali SP Francika pion me Mali SE ere kono. Mo fo anabide. Mali SE Francika Piombi. Mounou beka transition ere djouya. Ou ka complice ou be CNT kono. Ou ka complice ou be Mali SE ere fana kono. Ni couronne che, ni mfa ni mba souche. A benin fa souche tien de lou. Beka tien de fo nyan teka galon teke. Do be surasu ere la mounou beka transition ere détruit indirectement. Ni o fo, ibe animateur Dakala Djando sigile ou ka plateau sans fait. Non akala surasu bla nyogona. Ali den, ibe den keme wolo a chini site kelenye. Ame nyogon negende, on ebe fala. Blaise Compaoré, Thomas Sagarama bo. Non, e boni Blaise che. Non, Blaise ma foyike. Blaise c'est mon frère. O Blaise kele matla ka Thomas boywa. Che, ante kelenye koy, ante kelenye an jamu te kelenye. Ni mouye munga ambo fo nangana. Ni mouye munga na main fara ambo fana fo ko fo ka no boula. Ala ka hera ke transition. Malion, angatanga information fait. Ka fo onyana ala de Mali ka keleke bi. Ala Mali denjugu be ira Malien be labi. Ka fo Malien be fana na tuguni ka fo mo shikera décourager. Ame sramika ko gouvernement prix mun fana sigi et produit kan a prix communiqué kera abenga page sans fait beka partager ala ka barka do Mali la. Virement nous ambeka mbolo di nyogoma. Mogo be transition ko ambeka teke di nyogoma. Na fara la sa obe ferama mais ambeka mbolo di nyogoma. Abe fo ne me ko force de changement. Donc au de coup de Malien. Vive l'unité, vive la transition. À bas les magistrats corrompus, à bas les magistrats traîtres de la nation à Kambé.